joué kalo tile 15 ye san 2021 aw minnu b'a filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔ kana la Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔkan ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo a ka wagati o cogoya la aw tun sigilen bɛ ka kunnafoni min ma kɔnɔ Mali kunnafoni.net ale jabaranin sanfɛ ni ye o waati seli a y'o bisimila. Ame kunnafoni daminɛ ni kucalakaw olu fɛ yen sa kucala ba polisilaka dɔ minnu n'olu kun ka taga u jɛɲɔgɔn dɔw nɔra bila sonakaw olu fɛ yen sona ale bɛ yoroso o lamini na bingani wale kɔni taara ka nunu ka bolimafɛn ni ka a sɛgɛrɛ tɛnɛn tɛmɛni a kɛra kucala ni kuri ni ɲɔgɔn cɛ lakana tigilamaw ka kunnafoni na sa ko polisi 2 olu jogina olu ta ni ka taa n'u ye lapitaniso la nka ni wagati na maa minnu kɛra nin walajugu sababu ye olu kɔni ma dɔn ka hakili jigin ka fɔ ko ni bingani wale ni y'a kɛ ko 2nan de ye kalo 3 o kɔnɔna la. An bɛ taa Kulukoro ni wagati na sogo ale kɔni ma jigin Kulukorokaw olu fɛ yen nɔ Kulukoro sogofeerelaw ka syndicat olu y'a yira k'a fɔ ko bɛnkan kɔni ma tɛmɛ olu ni gouvernement maaw cɛ walasa dɔ ka bɔ sogo ale kilo sɔngɔ la ni wagati na sa sogo kilo bɛ ka feere Kulukorokaw olu fɛ yen nɔ ni o ye koloma ye sefa wari 500 ani dɔrɔmɛ 40 fɛn min ye sogobu gɛrɛgɛrɛ sa ale bɛ ka feere sefa wari 720 ani 20. Anga ba Maliba kɔnɔna la yan nɔ chrétienw ka labɛn min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Léon Dunyon ale kɔni labilala a jasobagaw fɛ joué kalo tile 13 a kɛra tilelafana tɔw dunna wagati min na ni maa ninnu yɛrɛ sa u maa 5 de jasora ɲɔgɔn fɛ ni u tun bɛ ka taga sɛgɛkaw ka dugu kɔnɔna la sɛgɛ ale bɛ Mopti o fɛ hakili jigin k'a fɔ ko ni maa ninnu jasora juin kalo tile 21 tɛmɛnen na k'a sɔrɔ u bɛ ka taga dugutaga o de la nka ni wagati in na sa an bɛ se k'a fɔ ko u bɛɛ labilala. Tɛmɛnen n'o bɛnna joué kalo tile 5 ma bolimafɛn belebele dɔ ni ale bɛ wele nanzarakan na ko camion ale kɔni tun sɛbɛkɔrɔ falen do charbon bɔrɔ caman de la o ni a ɲɔgɔnna wɛrɛw bolimafɛn tora bolila sa tasuma de donna bolimafɛn na ni k'a minɛ a kɛra dugu min na sa o de ye Kongo Fata ye Kongo Fata ale bɛ kita o dugu fɛ a kɛra sababu ye ni ka maa 11 ka olu jogin a maa 11 na sa maa 3 kɔni sɛbɛkɔrɔba jogina olu ta ni ka taga n'u ye lapitaniso la ni kuma in fɔra Kongo Fata mairie ale fɛ ni o ye Demba Anu Dambele a y'a fɔ a ka bɔlɔlɔ kana min na sa o de ye Facebook ye. Mita kokan kibaru la an taa Afganistakaw ka jamana o kɔnɔna la ni wagati na Taliban olu y'a yira k'a fɔ ko u bɛna kalo 3 ni ka o kɛ walasa ka marifaci ni ka o jɔ nka u y'a la ɲinini fɛn min ye sa o de ye u ka maa 700 min bɛ Afganistankaw ka jamana kɔnɔ n'u bɛ kaso la u bolo sa u k'u ka kasoladenw ni ka olu bila u ni u ka gouvernement ma u kɔni bɛ sigi ka fɔ la ni wagati in na. Australie dugu 2nan bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Melbourne ale kɔni dugulamaw olu bɛna don sokɔnɔ datuguliko kura la bi su in na ka sababuya kɛ coronavirus ale bana ye ni de bɛna kɛ a tako 4nan ye n'u bɛna sokɔnɔ datuguli ni ka o daminɛ ko kura. Mali kunnafoni jabaranin najɛbɔ aw kuro gazɛ kɛra ni kunnafoni de bi ni ka da aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen kulo kan n'Ala m'an ka jɔnya joona an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini juma inshallah kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.